kama sabu aw bi shirifike min ko shirifike madinya nyini. Anga foli ni wale ɲuman bɛ ka ɲɛsi aw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don aw ka jabarani so mandi la n'o ye Shirifila TV ye. Ni ye an sigilen kokura an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kɔnɔ, jɛmukan min bɛ n'a bɛ kuma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka tɔn kan. I n'a fɔ an ka walanda tɛmɛnenw na an ye a ɲɛfɔ a ye cogoya min na, an faralen don maa min kan ka se ka ni jɛmukan in ka ɲɛnamaya, o ye an ka shirifukɛ Isa Mahamani Shirifu Ayidara ni a bɛ wele ko Baba. Wala ɲani an ka tɛmɛ ni an ka laɲiniw ye Shirifukɛ, i ni ɲankuma. Awa sore ni ɲankuma, an bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan k'a fɔ ko o bisimila tuguni télé Shirifila sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnma émission Ansar kɔnɔna na. O kuma an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Wala an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn. An ka laseli tɛmɛnen na fɛn min ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u ka ja ye ni a bɛ wele Faransi kan na ko logo, an kun da sera a ma. A sigira cogoya jumɛnw na ka taa se dessin minnu b'a kɔnɔ, couleur minnu b'a kɔnɔ, an da sera o bɛɛ ma. Wala ɲani an ka tɛmɛ ni bi ɲininkali halisa parce que an mago bɛ walawalali dɔw la a sira kan. Ɲani an ka tɛmɛ ni o ɲininkaliw ye, an bɛ jɛ ka an ɲɛmada hali bi ja in fɛ faamuyaw ka se ka sɔrɔ a la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآل محمد وسلم. Amalmaw an ka bi dakun ale selime min ma o de ye logo ye n'o ye Ansardini tamasire ye, dɔw k'a ma k'a fɔ ko emblème. Emblème walima logo ale ye tɔn ka tamasire de, ni y'ale ye dɔrɔn a bɛ se ka tɔn ka laɲini a n'a kungilenna ka se k'o ɲɛfɔ ɲɛna ja sira fɛ. O kama Ansar ka logo a ka emblème n'o y'a ka tamasire ye, o de filɛ nin i ɲɛkɔrɔ tan. E numan fan fɛ kori dɔ kelen bɛ, o ye dugukolo ja ye n'an k'a ma tubabukan na ko globe terrestre. Ni ka sɔrɔ ka bolokala dɔ bɔ o la ka ɲɛsin i kiniyan fan fɛ. Bolokala in bolongɔni fana sinen bɛ kiniyan fan fɛ gafe dɔ dayɛlɛlen ma. O gafe o sanfɛ kɔnɔ jɛman dɔ fana sigilen bɛ o kunna n'o bɛ pan na. Ni ka sɔrɔ ka o lakori ni kulɔri 3 ye. Gafe min dayɛlɛlen don kori in kɔnɔ, o gafe ale bɛ kuranɛba ale de mana bɔ. Kɔnɔ min sigilen bɛ o kunna, kɔnɔ in o bɛ Seydina Jibrila ale misala de dira min bɛ jigin ni kuranɛ ye Alakira Muhamadu kan sallallahu alaihi wa sallam. Nka bi kulɔri 3 min kɔnɔna na, binkɛnɛ ale bɛ ɲɛnɛmaya lafiya ani dugukolo sanfɛla hɛrɛ ale b'o de misaliya di. Jɛman min bɛ o camancɛ la, o bɛ basigi de kofɔ n'an k'a ma tubabukan na ko la paix. Ni ka sɔrɔ ka dafa ni bilenman ye, ale bɛ kiri de fɔ n'an k'a ma ko la justice. Kulɔri 3 in bɛɛ lajɛlen bɛ mun de kofɔ ko ni laadiriya labaarala bɛn ani basigi ni lafiya o bɛ sabati dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ka sɔrɔ ka sɛbɛn olu ni ɲɔgɔn cɛ ko le chemin est là, o kɔrɔ sira bɛ yan de, at-tariqu hahuna. An badenw, Ansardini ka logo ye nin de ye, min n'i y'a ye diɲɛ fan o fan fɛ, a bɛ Fédération Ansardine Internationale ale ka ja de kofɔ, a bɛ ale ka tamasire de kofɔ, a bɛ ale ka hakilina de kofɔ. An b'a deli Ala fɛ, Ala ka ni aw bɛɛ sababa ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yarabi Ala ka dugawu kɛlenw minɛ komi an y'a fɔ a ye cogoya min na, nin kun ye Ansaru ka logo ye walima emblème n'o ye a ka ja ye. Ni ɲɛ dara tamasire minnu kan i ka se k'a dɔn k'a fɔ nin ye Ansaru ka ja ye, nin kun y'o ye. O la ja in yɛrɛ kɔrɔfɔw labɛnna maa min fɛ, o ye hali bi an ka Shirifukɛ, an b'a fɔ k'a barikada. O la Shirifukɛ, i n'a fɔ i bɔra ka walawalali kɛ cogoya min na sisan nɔ Ansaru ka logo la, nka mun ye kuranɛ ba a kɔnɔna na, donc an bɛ fɛ k'a dɔn faamuya jumɛn de bɛ walima an bɛ se ka kɔrɔ jumɛn sɔrɔ kuranɛ in na. Tɔn ka laɲini de ye kiri de ka tigɛ ni kuranɛ walima kuranɛ kɔni ba a kɔnɔna na, an bɛ fɛ ka faamuya sɔrɔ ale kan. Awa
ala ka an bɛ sababa ma kuranɛ min bɛ ja nin kɔnɔna na n'o ye kuranɛ dayɛlɛlen ye o bɛ silamɛw ka constitution arabukan n'o b'a fɔ ko dustur o kɔrɔ silamɛw ka bolominɛ yɔrɔ ka kiti o de ye kuranɛ ye min jiginna ala kira kan sallallahu alaihi wasallam kuranɛ de kɛra kitabu min jiginna ala kira kan fɛn min b'a kɔnɔ o de ye ka baara kɛ ni a ye parce que kuranɛ dɔnnaw b'a kuranɛ la a y'a kɛ yamaruyakan de b'a la ni a y'a to yen nɔ o b'a kɔnɔ masalaw b'a kɔnɔna na kisaw b'a kɔnɔ n'o ye manaw ye manton tɛmɛnen olu ka kow kɛra cogoya min na u bɛ ɲɛfɔ ala kira ɲɛna wa nisɔndiyakanw b'a kɔnɔ ni ɲumankɛlaw bɛ taa wolo alijinɛ min na lahara don ala ka nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ani jasirimandakanw b'a kɔnɔ n'o ye lasiraniw ye mɔgɔ mana juguman kɛ u bɛ taa wolo janimɛ na ala ka ni silamɛ bɛɛ kisi a ma o la kuranɛ de ye o ye kuranɛ dira ala kira ma depuis a bɛ Maka mais ne kira yɛrɛ ka tariku lajɛ a taalen Madinɛ de kitiw nana sisan a yɛrɛ kɛ ta son bolo ka tigɛ gulɔmi hadu ye nin ye jɛnɛkɛla ka hadu ye nin ye olu ɲɛfɔli taara kɛ fo Madinɛ sigi de kɔnɔna na kuranɛ dun baara la ala kira fɛ bada a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o la n'i y'a fɔra kuranɛ jiginna kira kan a jiginna ka baara de kama ala kira muso Seydatu Aisha radiyallahu anha u delila ka taa ale ɲininka sahabaw y'a ɲininka de ko a ka kira jogo lakalo ye a ka kira jogo ɲɛfɔ u ɲɛna kira jogo ye sugu jumɛn de ye Aisha ko kana khuluquhu al-Qur'an kira jogo de ye kuranɛ o kɔrɔ kira jogo ye kuranɛ ka yamaruyakanw o de kama Cherif Ousmane Madani Haidara 1992 la a ye conférence dɔ wele a kɛra centre islamique Amdalaye la conférence kɛra siɲɛ 2 a ye wele bila dɔnnibagaw ma alimami ni karamɔgɔbaw bolo bɛ si minnu ma jamana in kɔnɔ diinɛ baara la alimamiw wajilikɛlaw karamɔgɔbaw minnu bɛ hali ka majilisiw la ni mɔgɔw t'u dɔn wajili kɛnɛ kan a y'a bɛɛ de wele u ka jɛ ka baara ka kɛ ni kuranɛ baara ka kɛ ni kuranɛ kɔrɔ tɛ i n'a fɔ jamakulu dɔw bɛ wuli bi k'a fɔ ko an bɛ jugement kɛ ni kuranɛ o de ka son bolo tigɛ ani k'a kɛ tan olu bɛ laɲini min kɛ u mɛn k'a fɔ k'u bɛ silamɛya sariya de sigi diɲɛ kɔnɔ o de ye ko kuranɛ ka sariya Ousmane Madani Haidara ko an ye silamɛw de Mali la o don y'a sɔrɔ Mali tun ye 88% musulman de 92 ale y'a fɔ ko n'a fɔra silamɛ de ka ca pourquoi pas gouvernement tɛ se ka sɛbɛn silamɛw ka carte kan ko musulman pour que ne e minɛna ko la silamɛya ye mun fɔ e ka ko la e ka ko ka jalatigɛ depuis ye a y'a fɔ k'ale m'a fɔ ko jamana yɛrɛ sariya ka kɛ kuranɛ ye dɛ mais kuranɛ ka boli silamɛw kan k'a sɔrɔ la jamana sariya ma sɔsɔ o ye jumɛn de ye i y'a mɛn mɔgɔw b'a fɔ ko ka taa son bolo tigɛ kuranɛ sariya de ye ko sonyɛni ye haramu ye o la n'i ye kuranɛ ta i yɛrɛ kan e ye sonyɛni haramu ye a bɛ fɔ o de ma k'e de ye sariya jɔ e de ye sariya jɔ n'a fɔra jɛnɛkɛla busanɲɛ 100 ka k'a la walima a ka fara la keru o tɛ n'a ye jɛnɛya kɛ wa n'a ye kuranɛ ta o de ye ale bɛ na sonyɛni bali a yɛrɛ kan a bɛ fɔ o de ma ko ka baara kɛ ni kuranɛ o la k'i jogo kɛ kuranɛ ka yamaruyakanw k'olu labaara ni mɔgɔ min y'o labaara i yɛrɛ kun na hali i ka du kɔnɔ i ka denba la a bɛ fɔ k'e de ye baara kɛ ni kuranɛ ye Ousmane Madani Haidara ka laɲiniw de ye parce que hali sini diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɛ ka bɔ problème fɛn o bɛ na diɲɛ kɔnɔ a problème nin k'a jira k'a bɛ nale kuranɛ de la ka kuma a kan solution min b'a la fana kuranɛ de b'a la Ansardini ko silamɛw ka taa segin kuranɛ ka yamaruya kan de ma ka baara kɛ n'a ka fɔtaw ye a y'an bali fɛn min na a k'olu to yen nɔ o kumana o de ye segin ka kɛ kuranɛ ma baara ka kɛ ni kuranɛ ye kiri ka kɛ ni kuranɛ ye o kɔrɔ ye o de o kɔrɔ i b'a ta i yɛrɛ de kan ani aw minnu ko k'a ye silamɛ aw ka baara kɛ ni kuranɛ ye kuranɛ y'aw bali fɛn min na k'olu to yen a y'aw bila ɲumankɛ minnu na kuranɛ m'a fɔ dɔrɔn an ka taa son bolo tigɛ ka taa kuranɛ y'a bila ɲuman sinjicogo ka hinɛ ɲɔgɔn na ka yafa ɲɔgɔn ma ka makari ɲɔgɔn na o de ye kuranɛ ka kumakanw ye o de ye kuranɛ ka kumakanw ye hali ni e yɛrɛ tɔɔrɔla i degunna i ka yafa a fɔ de ma ko kuranɛ ka kumakan o la Ansardini kuranɛ min b'a kɔnɔ o de ye k'an jogo kɛ kuranɛ parce que kira muso ɲininkara kira yɛrɛ ka tabiyaw la k'u ka mankutu fɔ a ko kana khuluquhu al-Qur'an a jogo de ye kuranɛ ye Cherif Ousmane Madani Haidara y'a ɲini a ka lamɛnbagaw n'a ka ɲɔgɔn bɛɛ fɛ k'u jogo kɛ kuranɛ o de kama ni mɔgɔ nana k'a bɛna fɛn dɔ kɛ k'i bɛna kuranɛ ko kuma kɔni fɔ i nana sɔrɔ kuranɛ a bɛ Cherif Ousmane Madani Haidara bolo bari a ye kuranɛ de ɲɛfɔla baara ka kɛ ni kuranɛ ye a ka hinɛ n'a ka makari n'a ka boɲaw o ye kuranɛ ka bilasiraliw de o la kuranɛ min b'a kɔnɔ o de ka wajibi an yɛrɛ ka tɔnden bɛɛ lajɛlen k'i jogo kɛ kuranɛ ye i n'a fɔ kira y'a laɲini cogo min na kuranɛ ko min b'a kɔnɔ o bɛ tali kɛ o de la ni Ala ka jɛ
an bɛ dugawu de kɛ yanni silamɛw ka a faamuya sɔrɔ yan parce que ni silamɛ bɛɛ y'a faamuya a tɛna wajibiya u kan nka u yɛrɛ de bɛna wajibiya u yɛrɛ kan olu minnu ko k'a fɔ u ye ala ka tɔndenw ye donc u bɛ sɔrɔ k'u ka juger ni ala ka kuranɛ yanni a ka faamuya kɔni donc o b'a jira k'a fɔ ansaru bɛ ka baara ko de kan a ka tabiya ni a ka yɛlɛmabolo bɛɛ a b'a lajɛ k'a kɛ ni kuranɛ de kuranɛ de ye hali bi n'i ye kuranɛ ta i yɛrɛ kan ni bɛɛ bɛ jɛ ka balo kuranɛ dira kira yɛrɛ min ma a taara Madinɛ san 13 de kɔfɛ a taara Madinɛ mais a taara Madinɛ ka taa yahudiyaw chrétiens dɔ sɔrɔ yen ka taa yahudiyaw sɔrɔ yen a n'olu sigira ɲɔgɔn kan kɔrɔ a ye baara kɛ ni kuranɛ ye ale yɛrɛ kan kuranɛ bɛ min ɲini o bɛ wajibi ale de kan kuranɛ fana b'a ɲini tuguni hali bi kuranɛ tali kira fɛ o de kɛra ko ka ninnu wele ka taa ala ma ni kodɔn ni faamu ye diinɛ tɛ wajibi ye u kan mais a ɲɛfɔli diinɛ tɛ wajibi la ye kira fɛ yen kɔrɔ k'i force diyagoya fɛ ka kɛ silamɛ kuranɛ ko ko o tɛ yen nɔ kɔrɔ kira ye baara de kɛ ni kuranɛ ye kuranɛ de baarala a fɛ ani yahudiyaw sera ka jɛ ka sigi a y'a to u balola a fɛ o la ni mɔgɔ mɔgɔ nana k'e bɛ baara kɛ ni kuranɛ ye k'e yɛrɛ kɛ silamɛ ɲɔgɔn dɔ fagalibaga ye k'e kɛ ko chrétien tɛ balo yan yahudiya tɛ balo yan nɔ kuranɛ min kɔni jiginna ala kira kan o tɛ o ye o y'i damata ta de o la kuranɛ min jiginna kira kan ansari ko ka segin ka taa o de ma o de kɔrɔ ko ka si yɛrɛ la k'i yɛrɛ minɛ ka hinɛ ka yafa ni bɛɛ ka ko ka sɔrɔ i ka diinɛ b'i bolo i m'a feere d'accord o faamuyara hali bi an bɛ to logo kɔnɔ an bɛ a jateminɛ kabini lawale la fo kana se bi ma i b'a sɔrɔ jamakulu jamakulu n'u farala ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɔrɔ u bɛ baara kɛ ni couleurs ye couleurs minnu bɛ kuma dɔ la n'i ma gɛrɛ u yɛrɛ la u k'a ɲɛf'i ɲɛna i tɛ se k'a dɔn o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ interprétation caman fɔ fɛn ninnu ma ka sɔrɔ o tɛ bon ni waati laban ninnu fɛnɛ la ka taa se jɛkulu caman ma minnu murutilen don i bɛ taa sɔrɔ couleurs dɔw bɛ u bolo o de kama ɲininkali sera an yɛrɛ ma k'a fɔ logo la an ye ɲininkali mun kɛ logo la n'o ye couleur minnu b'a la nuguji jɛma ani bilenma kɔrɔ minnu fɔra ko yala kɔrɔ wɛrɛ tɛ a dugu ma wa walima n'a sɔrɔ a bɛ ka ladegeli de kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka yetaw la wa ko ka o ɲininkaliw kɛ faamuyaw ka se ka sɔrɔ a la ayiwa i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman bɛ a ɲininkali kɛ parce que dɔw b'a fɔ ansarudine ka drapeau an bɛ se ka n'a bɛ faamu ten n'o tɛ kuma jugu ye a bɛ faamu ten nka i b'a fɔ ko ansarudine ka ja kɔnɔna na ko couleur dɔ b'a la o ti ansari yɛrɛ dama ye diɲɛ kɔnɔ yɔrɔ drapeau bɛ jamana bɛɛ bolo drapeau bɛɛ n'a ka couleur don hali n'o y'a sɔrɔ couleur dɔw yɛrɛ bɔlen don ɲɔgɔn fɛ mais i b'a sɔrɔ dɔ in ta daminɛ o de bɛ kɛ dɔ in ta laban ye mais dɔ in b'a ta jɔ dɔ in b'a ta da o mais ka fɛnnin dɔ bila a kɔnɔ u b'u bɔ ɲɔgɔn ma mais o n'a ta bɛɛ i b'a sɔrɔ hali minnu ta couleur ye kelen ye kuma dɔ la i b'a sɔrɔ u ka laɲini yɛrɛ tɛ kelen ye nin ka bɛ ka couleur in ɲɛfɔra ka da nin kan nin couleur in bɛ nin kɔnɔ ka da kun min kan olu tɛ kelen ye o la jamana bɛɛ n'a ka drapeau couleur don o ye jamana yɛrɛ n'a fɔra jamana drapeau national o ye Mali ta b'a dama na n'o ye vert or rouge ye o tuma na Côte d'Ivoire ta fana b'a dama Laginɛ ta rouge jaune vert o tuma na jamana bɛɛ Mali kɔnɔ ni farafinna ni diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o y'a fɔ ko jamana drapeau national o tuma na diɲɛ sariya yɛrɛ la drapeau fila tɛ kɛ jamana kelen kɔni kɔnɔ a bɛ fɛrɛ ni hali ni république dɔ nana a bɛ se ka drapeau dɔ in de bin ka na ni drapeau kura wɛrɛ i n'a fɔ o kɛra farafinna yɛrɛ jamana dɔ kɔnɔna na faama dɔ nana drapeau dɔ sɔrɔ a y'o bin ka na n'a ka couleur ye ale fana ka chute kɔfɛ u ye drapeau fana bin ka segin ni drapeau kɔrɔman ye tuguni kɔrɔ drapeau bɛ se ka yɛlɛma yɛlɛma mais fila tɛ kɛ jamana kɔnɔna na fo ma ko drapeau national mais o kɔfɛ sa bolofara fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔna na sariya bɛɛ jɛnnen dɔ n'a ye u bɛ couleur dɔ labaara ka da ŋaniya dɔ kan n bɛ segin ka na Mali yɛrɛ kɔnɔna na parti politiques yɔrɔ n'a fɛn o kɛra fanga ye Mali drapeau de bɛ kɛ i ka bureau kɔnɔna na mais i b'a sɔrɔ parti bɛɛ fana n'a ka couleur don ni ye parti min ye démocratie nalen parti fɔlɔ min ye Mali mara ale ka drapeau tilalen don a camancɛ la bilenman ani jɛman bilenman in bɛ kɔrɔ dɔ de fɔlɔ fɛ jɛman bɛ kɔrɔ dɔ de fɔlɔ fɛ parti caman fana bɛ yen minnu ta ye nuguji jɛman fɛngɛ dɔw ta ye bulalama ani bagalama n'o ye bleu ye o kɔrɔ dɔw ta bɛɛ binkɛnɛlama ye dɔw ta ye binkɛnɛ ni jɛman fana tun n'i y'a fɛn o fɛn ɲininka n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ ka parti ja ye nin de i bɛ se k'a fɔ ko ka parti ka couleur de ye nin ye a couleur in fana bɛ kuma mais o tɛ k'a fɔ ko jamana bɛ jamana kɔnɔ o faamuyalen don olu yɛrɛ fɛ n'i bɔra parti kɔnɔ ka taa même association kɔnɔna na ka taa fondation kɔnɔna na i b'a sɔrɔ fondation dɔw ka fɛn ye bleu ye ka kɛ jɛman kɔnɔ dɔw ta ye jɛman ye bleu kɔnɔ i n'a fɔ croix rouge fana na i b'a ye o ye jɛman de ye ka croix rouge kɛ a camancɛ ma k'a sɔrɔ n'i y'o fana yɛlɛma o ye jamana dɔ de ye drapeau fana don n'o ye Suisse drapeau ye o kɔrɔ mais
olu ta tɛ drapeau national drapeau international tɛ u ka kɔrɔ dɔ de bɛ a la a bɛ fɛn dɔ de ɲɛfɔ la o la ansardini kɔnɔna na a bɛ baara kɛ ni chlore min ye parce que logo in kɔnɔna na kuranɛ bɛ yɔrɔ min na kuma dɔ de bɛ yen nɔ chlorine 3 in bɛɛ de kofɔra n'o ye rouge n'o ye bilenman ye ani blanc o ye jɛman ye ani verti o ye binkɛnɛman ye o kɔrɔ a tacogo yɛrɛ la ale bɛ daminɛ rouge blanc vert o de ye fɛn in dabila parce que rouge bilenman in de kelen bɛ ka kuranɛ kori o la kuma dun bɛ kuranɛ nɔfɛ ko ni kiti kɛra ni kuranɛ ye bilenman in bɛ kiti de kofɔ ni kiti kɛra ni kuranɛ ye o la lafiya o de ye jɛman ye o de bɛ na sabati n'o ye la paix ye o bɛ sabati min binkɛnɛ de ye dugukolo yɛrɛ ɲɛnɛmaya hɛrɛ nature vert o ɲɛnɛmaya hɛrɛ o kɔrɔ ni kiri kɛra ni kuranɛ o kɔrɔ kuma bɛ bɔ verti de la rouge de la ka na o kɔrɔ ni kiri kɛra ni kuranɛ ye ka baara kɛ ni kuranɛ ye ka faamuyali kɛ ni kuranɛ ka kalanw ye n'o kɛra jɛman in lafiya o ye la paix signe de jɛman o nin yɔrɔ na a bɛ lafiya de kɔ basigi ani lafiya ko t'an da la i b'a ye k'i koli jɛlen i fini jɛman don o kɔrɔ signe de la paix ye o ye o kuma na lafiya bɛ sabati min diɲɛ kɔnɔ n'i ye dugukolo min ye binkɛnɛlama hali n'i taara jardin ni fɛnw na ye i b'a kɛ hali n'a sɔrɔ la binkɛnɛ yɛrɛ tɛ yen nɔ tapis verti dɔ bɛ fɛnsɛ o fɛngɛ ninnu i b'a ye binkɛnɛ ye nɛma k'a fɔ yan ka di nɛma bi yan ji bi yan dunkafa bi yan nɔ binkɛnɛ o taamasiyɛn de o kɔrɔ ɲɛnɛmaya diya bɛ sɔrɔ ni laadiriya de ye ɲɛnɛmaya bɛ se k'a ka lafiya bɛ sɔrɔ ni laadiriya de ye o kɔrɔ o b'o ko fɔ o la mais a bɛ se ka kɛ o chlorine na n'i y'a ta cogo dɔ la a bɛ ni jamana dɔ chlorine bɛ bɛn na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an bɛ Europe Italie drapeau ye vert blanc rouge o ye Italie drapeau ye o kuma na o bɛ ten mais peut-être o fana n'u ta kɔrɔ ni ansar ta kɔrɔ tigɛ ansar m'o fana filɛ dɔw fana delila k'a fɔ ko Iran de bɛ ansar financer n y'o mɛn dɔw yɛrɛ da ko Iran de bɛ ansar financer parce que Iran fana drapeau bɛ ten de Iran drapeau bɛ ten de o fana ye vert blanc rouge mais o ni Italie ta in fana tɛ kelen ye so Italie ye vert blanc rouge de ye Italie ta bɛ daminɛ numan fɛ ka jɔ ka taa i numan fɛ ka sɔrɔ ka fɛn tugu la o tugu jɔjɔlen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mais Iran ta y'a dalen de ye sisan o kɔrɔ verti dalen don ka binkɛnɛ da o dugumana na ka bilenman da duguma ko drapeau kɛcogoya y'o ye ni kala bɛ kɛ nugun de la sisan chlore 3 bɛɛ bɛ taa kala la mais kala tɛ don kelen na o y'o fana ye peut-être dɔw fana y'a faamu ko ansardini kuma dɔ la k'a papier ko caman dilanna Côte d'Ivoire ko i b'a sɔrɔ origine ye fili de ye ko orange de ko Côte d'Ivoire drapeau de fana don tuguni o kɔnɔ bɛɛ y'i ta fa la mais nin si ka drapeau tɛ mais ansar t'a dama jamana fana ye min bɛna créer diɲɛ kɔnɔ parce que ansariw faralen tɛ ɲɔgɔn kan ansar bɛɛ tɛ yɔrɔ kelen est ce que diɲɛ kɔnɔ jamana bɛ se ka sigi a jamana parti dɔ bɛ Mali fɛ dɔ bɛ Côte d'Ivoire Afrique ansar bɛ jamana 30 ni kɔ kɔnɔ yala a bɛna olu tigɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a dama dugu walima a bɛna dugu bɛɛ de minɛ ka kɛ diɲɛ kelen yɔrɔ diɲɛ kɔni a bɛ ka taa taabolo min na a ma nɔgɔ ko diɲɛ bɛna kɛ jamana kelen ye continent tilalen don ka dugu tila région cercle ninnu décentralisation fɛn caman b'a kɔnɔna na o kɔrɔ ansar tɛ k'a fɔ k'a bɛ ka drapeau dɔ utiliser jamana dɔ kɔnɔ dɔ bɛ se ka n'o fɔ Mali sigilen bɛ ka filɛ ansar bɛ ka drapeau dɔ labaara ou bien Ivoire kana na wuli ko ansar bɛ ka drapeau labaara ou bien Burkina kana fɔ ko drapeau dɔ bɛ ka labaara an ka territoire kan k'a dɔn drapeau national tɛ indépendantisme o drapeau fana tɛ mais chlore de don chlore min n'a bɛ fɛn min ɲɛfɔra o ye nin de o kɔrɔ Iran tɛ ansar financer u tɛ ansar ko kalama a bɛ bɔ cogo min na a bɛ baara kɛ cogo min na ansar ka baara jɔlen de Iran b'o de ye pour que pas mun na an b'a fɔ ko Italie fana o kuma na o fana drapeau na a bɛ taa ani drapeau wɛrɛw bɛ taa min t'o si ye mais a ma nin si ladege a tɛ ka baara kɛ nin si ka laɲini kɔnɔna na mais a ka chlore in bɛ ka kuma dɔ de fɔ k'a fɔ bolo min bɛ kɛrɛfɛ n'o ye dugukolo jɛ globe terrestre bolo de bɔlen ma la Senegal ka ko dans le monde entier o kɔrɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ka se ka silamɛya sabati diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mais a tɛ kɛ ni violence ye n'o kɛra bolo bɔlen bɛ ka sin k'o bɛ sabati cogo di ni sira min ko sira de filɛ nin o de ye a ka baara kɛ ni kuranɛ min jiginna Alakira kan ni a sɔnna kuranɛ ka kalan ma a ka tarbiyaw n'a ka taalimuw ma o kuma na a ka éducation n'a ka enseignement o kuma na la paix min ni diɲɛ b'a ɲini a bɛ sabati ni kuranɛ ka kalan kɔ de o de kama Bernard Shaw ale anglais ka écrivain dɔ ye penseur ba dɔ tun don anglais don a fatu kuma mɛnna mais ale de y'a fɔ a ka kuma dɔ la k'a fɔ a ka silamɛ ye a ko inna rasulallahi Muhammad la yajibu an yudi amun kazal insaniya a ko silamɛw ka kira Muhammad ko a kan ka wele tiɲɛ yɛrɛ la ale yɛrɛ ka enquête ni fɛn bɛɛ kira ka biographie n'a ka enseignement filɛ ale y'o kalan ale yɛrɛ ye penseur ye kuma ale yɛrɛ ye écrivain ba de a yɛrɛ nana sɛbɛn o don na ka sɔrɔ a ma silamɛya a ko tiɲɛ yɛrɛ la ale ye min sɔrɔ Muhamadu ko nɔ la
ko Mohamed kan ka wele de ko mun kazul insaniya o kɔrɔ le sauveur de l'humanité le sauveur de l'humanité ko Mohamed kan ka wele ten a ko law tawalla rajulu zi'amatal alam misluhu la halla jami'a mushkilati a ko diɲɛ don o don ni mɔgɔ sɔrɔla ka faamuyali kɛ Mohamed ka faamu nin na a ka enseignement y'o minɛ a ka éducation y'o minɛ n'o mɔgɔ bila la organisation internationale fɛn o fɛn ɲɛma ko diɲɛ problème bɛɛ k'o tigi bɛ se k'a bɛɛ solutionner voilà mais a kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ ka don silamɛya la mais silamɛya de kɛlɛ si tɛ yen nɔ kɛlɛ yɛrɛ kana kɛ silamɛya a solution fɔ ko ni mɔgɔ nana a kana kuma ɲɔgɔn kɔfɛ ni dɔ nana kibaruya dɔ f'i ɲɛna ko a vérifier fɔlɔ ni tigi ye i danaya mɔgɔ ye mais a nana min fɔ ko o y'o kɛ o fana ye danaya mɔgɔ ye sisan kuranɛ ye mun fɔ ko kana nin kɛlɛ kana nin fana gɛn ko a vérifier voilà a vérifier ko ni m'o kɛ dɔrɔn k'i bɛ taa bin mɔgɔ dɔw kan i bɛna nimisa ko tiɲɛ mana dɔn i bɛna dɔn ko i bɛna nimisa la k'a delila ka kɛ kira yɛrɛ la kuranɛ jiginna ka kira yɛrɛ bilasira ɲɔgɔn na o kɔrɔ problème fɛn o fɛn nana an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ dɔw ko ninnu y'a kana nin ye nin wari in dun nin ye nin kɔnɔ o fɛn dun tɔgɔtiɲɛko de bɛ yen nɔ e fana b'a mɛn n y'a ye Facebook kan n y'a ye YouTube kan a fɔra nin journal yɛrɛ de la dɔrɔn k'a minɛ ka taa silamɛya ko k'i k'a vérifier o kɛlɛ caman bɛ ka wuli nin de la o la n'i ye baara kɛ ni kuranɛ dɔ kɔrɔ kunnafoni nana e ma hali ni tɛ silamɛ a fɔra ko ni mɔgɔ nana ni kunnafoni dɔ ye k'i k'a vérifier n'i ye baara kɛ a fɔ k'i ye baara kɛ ni kuranɛ hali ma don silamɛya la hali ma don silamɛya la ale kama ale ko silamɛya ye fɛn minnu fɔra ko ni mɔgɔ sɔrɔla ka baara kɛ n'o ye k'a bɛ diɲɛ problème bɛɛ ban a fɔra ni balima fila kɛlɛla kuranɛ ye min fɔ ko ni jamakulu fila kɛlɛla mumini jamakulu fila kɛlɛla a ko k'a ye dilanni kɛ o fila ɲɔgɔn n'a fɔ ma ko réconciliation réconciliation bɛ kɛ cogo di a tɛ kɛ ko a ye sabali a y'a ban ten dɛ karisa a ye mun k'i la a b'a ɲɛfɔ la a e ye nin k'a la ka daminɛ e fana b'a ɲɛfɔ la tuma dɔ i bɛna ye mɔgɔ dɔw bɛ kɛlɛ faamubaliya de kama ka sɔrɔ o bɛɛ ye hakilina kelen mais ni faamubaliya tɛ n'a sɔrɔ dansago de don ko a ye o fɔ k'a bɛn ni tɔnikɛla ma sɔn k'a dabila ko a ye fara don nin kan a k'ale kɛlɛ a tɛ se ka jama kɛlɛ f'a ka segin ka na tiɲɛ ma n'a seginna n'a sɔnna tuguni hali n'a y'a forcer n'a seginna ka sɔn tiɲɛ ma o tuma na ko a y'a bila ten a ka ɲɛni k'a ni ɲɔgɔn cɛ réconciliation k'a ni ɲɔgɔn cɛ ko o de ka di ala ye o kɔrɔ problème min b'a la an da la n'an bɛ ka dialogue ni fɛnw kɛ a solution bɛ kuranɛ de kɔnɔna na a ma fɔ ko a ka kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye mais n'a seginna ka taa kuranɛ ma dɔrɔn i bɛna ye a problème bɛɛ lajɛlen de bannen don a solutionnen don o la ansar bɛ fɛ ka kuranɛ valeur yɛrɛ de yira n'an jogow ye ani ko ko mana na an ma an k'a lajɛ kuranɛ mun fɔ a ma fɔlɔ anw kan k'an yɛrɛ kɛ cogo di nin ko in kɔnɔna na an bɛ segin ka taa kuranɛ de ma ansar bɛ fɛ ka kuranɛ ka valeur de bila sen kan mais a kan tɛ k'a fɔ bamuru b'an bolo nin fɛn b'an bolo a kan t'o ma mais an ye logo min fana fɔ mun na an kumana logo fana kan logo in na komi nin depuis an taara créera nin logo in hakilina nana n ye a nacogo f'i ɲɛna mais ko yɛrɛ ni mɔgɔw ka diinɛ faamucogow la mɔgɔw n'i kun ye ansaru dessin fɔlɔw lajɛ hali sini drapeau dɔw kan i bɛ dessin wɛrɛw y'a la quoi olu ye jago de olu t'a dɔ ye i yɛrɛ b'a ye tuma dɔ la bolo fila dilen bɛ ɲɔgɔn ma o tun bɛ kɛ drapeau dɔw la ansar ka logo in kɛrɛfɛ ka bolo fila di ɲɔgɔn ma o tigi y'o kɛ hakilina minnu na o de ye bolo di ɲɔgɔn ma sisan o ye réconciliation ye a ka yafa ɲɔgɔn ma fiyewu parce que bolo kun kelen ye finman ye kelen ye jɛman ye i n'a fɔ o ye dɔw fana ka taabolo o bɛ dɔw ka logo yɛrɛ la dafalen mais o y'a sɔrɔ olu ka o parti yɛrɛ kun tɛ yen nɔ ansar dɔw y'a ye ka o bolo di ɲɔgɔn ma ye k'o k'a la ko ansar nana wa'tasimu bihablillahi n'o de a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen n'a kana fara fara olu y'a kɛ n'o hakilina min o sɛbɛnni min kun bɛ kɛ drapeau kɔrɔ olu ye bolo nin k'o la dɔw fana y'a kɛ hakilina la ko non ko baya yɛrɛ min n'o ye silamɛya don kɛ n'ansar nana k'o ɲɛnamaya o kɔrɔ baya ti ɲɛ f'i k'i tɛgɛ da dɔ tɛgɛ kɔnɔ min y'a kɛ dɔw y'a kɛ n'o hakilina ye mais ni silamɛya ko kuma fɔra sisan an bɛ mun de ye fɔlɔ fɔlɔ la ko jihadi ni bamuru i b'a ye dɔw fana y'a ye waati la dɔw ka limana bonyana nɔ an bɛ sa ni jihadi de wulilen sisan ni diinɛ de bon olu ye bamuruba de dɛsɛ o k'a fɛ o dɔw y'a kɛ makan bamuruba yɛrɛ bamuru fila k'o croiser tantɔ k'o kɛ drapeau kan dɔw ta ye bamuruba dɔ ye dɔw ta ye hali marifa yɛrɛ dessin yɛrɛ dɔw yɛrɛ ka fɛnw kan o bɛɛ ye k'a bɔ i yɛrɛ la de mais ansar yɛrɛ y'o ye dɔw yɛrɛ la depuis o wagati la 96 15 wagati na u y'a essayé ka sigi dɔ kɛ k'a fɔ ninnu logo in tɛ fɛn ye ko min bɛnn'i ma quoi nin bɛ kuma dɔ de ko fɔra o la bolodi ɲɔgɔnma o y'a dama hakilina ye mais o t'a kɔnɔ k'a fɔ ko bɛna k'a dessin ye bamuruko t'a kɔnɔ marifako t'a kɔnɔ fɛn misɛnnin fɛn fɛn kun bɛ yen nɔ a fɔra ko bɛɛ ka bɔ a kɔnɔ o de kama laban na i t'o ye sinon fɔlɔfɔlɔ ni sena ansar ka photo kɔrɔ ninnu ma i b'o ye dɔw ka fɛn kan mais tiɲɛ yɛrɛ la ansar ɲɛmɔgɔso yɛrɛ ma nana ye mais kɛrɛfɛmɔgɔw ni drapeau dilannaw de y'a hakilinaw ta ka nin bɛɛ fara a kan quoi o la mais bamuru t'a la bolodi ɲɔgɔnma t'a la dessin wɛrɛ si t'a la ni dessin damadɔ ye nin ye la wa k'a bila nin bila cogo la n'i ye dɔ in bila ka taa kinifɛ t'a bila ka taa numan fɛ o tɛ ansaru ye
o tɛ ansari o de kama ansari ka entreprise n'a ka bolonɔ bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ ni chlorine fana bɛ labaara a la nɔgɔya sira fɛ ka fara ka fɛn ninnu kan télé ni radio ni fɛngɛ ninnu bɛɛ i b'a sɔrɔ chlorine saba de b'a la rouge vert blanc hali n'an bɛ décoration kɛ i bɛna ye nin chlorine ninnu de bɛ caya la kosɛbɛ kɔrɔ ye nin dɔrɔn de ye et puis fɛn dɔ min jamana bɛɛ sariya jɛnnen dɔ ni a ye k'a fɔ i k'a labaara i ka hakilina fɛ hakilina ni chlorine min bɛ ɲɛfɔli kɛ i ka jɛkulu ni ka tɔn ka taabolo ni laɲini an y'o de fɔ logo yɛrɛ kɔrɔ n'i y'ale ta dɔrɔn n'ale dɔrɔn expliquer ɲɛ dɔrɔn i bɛ se ka tɔn yɛrɛ ka sariya ni a fɛn bɛɛ a objectif i bɛ se k'o faamu logo yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔnin kelen ko an bɛ fɛ nin de ka kɛ ok an bɛ fɔ i ka walawalali la an b'a jigin k'a fɔ faamuya sɔrɔla a la nka siɲɛ caman mun bɛ mɔgɔw yɛrɛ degun an b'a jigin k'a fɔ bɛɛ ye faamubaliya de parce que n'a fɔra ko ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye mɔgɔw hakili bɛ jigin sanction pénale de la k'a sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ yen hɛrɛ bɛ yen k'a sɔrɔ i mana fɔ sanction pénale la aw k'aw jogo ɲɛ aw ka baara kɛ ni ladiriya ye aw kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ aw kana ɲɔgɔn kɔniya yala nin bɛɛ ye kuranɛ ka laɲini dɔw de ɔ ninnu bɛɛ kɔfɛ n'i ma se ka nin de matarafa sanction pénale bɛ na mais n'a fɔra ko ka kiiri kɛ ni kuranɛ dɔrɔn i b'a ye mɔgɔw hakili bɛ jigin ko a bɛna an parti dɔ tigɛ walima a bɛna farala kiiriw kɛ k'a sɔrɔ a ka laɲini yɛrɛ de ye i ka kɔrɔfɔw la an ye mun faamuya baara ka kɛ ni tiɲɛ ye bɛɛ ka hakɛ ka d'a ma walasa sigi ka ja n'a fɔ ansari fana b'o laɲini cogo min na o de ansari ma se sanction pénale ma fɔlɔ ansari bɛ baara yɛrɛ de la daminɛ kalan inchallah o de kama caravane humanitaire ninnu ni u bɛ dɔn minnu kɛ u bɛ fɛn o fɛn kɛ nin bɛɛ ye kuranɛ nin bɛɛ taara kuranɛ de kɔnɔ nin bɛɛ yera ala kɛra de la ɲɔgɔn na voilà o ye kuranɛ de ye ayiwa an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkali sabanan ye o bɛ tali kɛ tɔn ka récépissé ko la n'o ye tɔn yɛrɛ ka wolosɛbɛn ye an ka laseli tɛmɛnenw na Sikasokaw hakili récépissé bɔra yen ni Sikaso kabini karamɔgɔ yɛrɛ taama dɔ kɛ en 1990 an bɛ fɛ k'a dɔn a labɛnw hali bi a sera ka kɛ cogo di walasa récépissé yɛrɛ a ka se ka bɔ Sikaso. ok ala ka an bɛɛ sawa ma i n'a fɔ an ka sigi tɛmɛna an kumana ko e ye ɲininkali kɛ ko darul hijra an ko an y'o ɲɛfɔla karamɔgɔ k'a to gɛlɛya kɔnɔ mɔgɔ tɛ ɲina fɛn dɔw kɔ kuma min na i bɛ gɛlɛya kɔnɔna na mɔgɔ min nana k'a fɔ ko a bɛ k'i fɛ a b'a donni ta k'a partage i tɛ ɲinɛ o kɔ kosɛbɛ o de kama karamɔgɔ sisipana de 90 kɔnɔna na karamɔgɔ sisipane ni ninnu y'o ko mɛn k'a fɔ anw bɛ karamɔgɔkɛ min lamɛn vraiment an y'a mɛn ko a ka wajulu balila a dun ka kɛjiw n'a ye wajuli kɛ dɔrɔn a kɛji tun bɛ taa voyagekɛlaw fɛ ka taa di a tun bɛ cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ o cogoya la ka sɔrɔ hadira yɛrɛ ma se yen nɔ hadira kun tɛ kuma arajo la a kun da yen ka wajulu kɛ dɔrɔn minnu b'a resere kadi feerelaw olu de b'a resere wala mɔgɔ minnu b'a fɛ u b'a bila bila ka taa lɔgɔdugu ni fɛnw na dɛ a ko tun bɛ ten bon olu minnu nana sisan n'olu nana olu de nana karamɔgɔ nɔfɛ fo Bamakɔ ka taa n'a ye Sikaso ni yan banila na ka taa an fɛ hakili la mɛn da ye mɛn tigila ye Omar Jabate ale tun b'o mɔgɔw la n'a ka ma baliki an hakili an n'ale baro la an ye o lamɛn sigi tɛmɛnen fo ka na se Sikaso Badrisa Traoré n'o ka ma Badri Sikaso Badri an n'ale fana baro la an ye a layidu di mɔgɔw ma sigi tɛmɛnen na mɛn da ye minnu yɛrɛ y'a ye kuma dɔnna ko de ko ji min bɔra manɔgɔ da ko o de ka timi a kɛra ne la o fana ka kɛnɛ ka tɛmɛ hali a kɛra ɲɛna kan a kɛra ɲɛna fana ka di ka kɛnɛ ka tɛmɛ a kɛra a lakalila ɲɛna ye a kɛra minnu yɛrɛ la ani minnu yɛrɛ y'a kɛ hakili la olu ka can kosɛbɛ alhamdulillah balolen ka can kosɛbɛ an n'u caman baro la hakili la an bɛ se ka olu ka sariyakanw lamɛn Dawuda Sangare voilà ani Siyaka Traoré baara in labɛnna cogoya minnu na an delila ka dɔ fɔ kan nka minnu yɛrɛ y'a labɛn o mɛn da ye olu ye an bɛ se ka olu lamɛn Sidifuya ka kuma kɔfɛ an bɛ jɛ ka an ɲɛmada o jaw fɛnɛ fɛ mais don dɔ la an balima minnu bɛ yen anw yɛrɛ dama nana fara ɲɔgɔn kan an nana ye suspension laban min nana kɛ n'a kɛra jury donya fɛ o suspension ni dusukasi fanga bonyana kosɛbɛ Hayidara kanubagaw n'a ka kasite lamɛnbagaw ma an ye mun de ye sisan an ka fɛɛrɛ tigɛ an bɛ se ka Hayidara yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka se ka a kisi ka bɔ nin degun kɔnɔ an commencera ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn minnu b'a kanu an bɛ ɲɔgɔn dɔn sugu la an ye mɔgɔw tɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ka na kɛ tɔnsigiyɔrɔ kelen ta ka information di bɛɛ ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mangorani Bayisu fɛ yen an y'o kɛ min kɛ dɔrɔn an taara ka taa tɔnsigi fɔlɔ kɛ an nana filanan kɛ komi a bɛ kasɛtiw kɔnɔ karamɔgɔ ka wajuli ale tɛ dɔwɛrɛ la ala t'a laseli kɔ n'a fɔra ko k'o dabila o degun kan ka bɛn min ma o fanga bonyana ma an ye mɔgɔw délégué ka taa karamɔgɔ fɛ yen fɔlɔ
olu tagala ka taa bɔ a la k'a yirala k'a yira fanga mana ban e la k'a fɔ i ti wajuli kɛ Bamakɔ an ka laɲini kɔni ye min ye o le ye i bɛna Sikaso n'i kɔni nana Sikaso o sɔngɔ mana bɛn fɛn fɛn ma hali ni anw bɛɛ bɛ to a la o kɔni an bɛ jɔ n'o garanti ye d'accord a ye jɛn di tuma min na k'a fɔ k'a bɛ na an ye mɔgɔ minnu deli ka taa an ye don dɔ d'u ma a taara f'a ɲɛna ko k'ale sɔnna o ma k'a bɛ na Sikaso o y'a sɔrɔ an tun ye a nali laɲini min kɛ an ni fanga tun bɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn sama-sama la a naliko la dɔw ko a ka na dɔw ko a tɛ se ka na donc jama min tun b'an bolo a don kama dɔɔni a fɔni k'a bɛ na o dɔw somɔgɔw y'u bagabaga aw minnu filɛ nin ye n'aw ko Seydou Ousmane Mamadi ka daminɛ Sikaso k'a sɔrɔ Bamakɔ bannen don a la n'aw tugula ka to ka taa tɔnsigiyɔrɔ la ni ko bɔra a la faamaw bɛ n'aw bɛɛ minɛ yan ka taa kaso la anw da tɛ don a la o kɛra min kɛ dɔrɔn jama siranna mais jaragɛlɛnbagaw tora a kɔnɔ an ye tɔnsigi wɛrɛ organiser sisan k'a lajɛ jɔni ne bɛ se ka jɔ ko nin cɛfarinya kɔrɔ an taara tɔnsigiyɔrɔ la n'an ye kuma d'i ma ne ko ɲɛ bɛ ko nin na cogoya min na a gɛlɛyala an ka tɔ faamaw ta la e tɔgɔ tɛ sɛbɛn tuguni ni kuma dir'e ma mɔgɔ wɛrɛ ma n'o tigi ko an kɔni tɛ layiru di an ka karamɔgɔkɛ ma fiyewu ka tila ka janfa n'an bɛ sa an bɛɛ bɛ sa ka ban minnu ye siranyakan fɔ o bɛɛ tora yen minnu ye jaragɛlɛyakan fɔ o bɛɛ sɛbɛra donc o kɛra min kɛ dɔrɔn dugumɔgɔw y'a ci dugu kɔnɔ sisan minnu ye jitɔyakan fɔ o y'a ci dugu kɔnɔ ko ko Ayidara k'a nali dabilala olu ko k'a nali dabilala k'a sɔrɔ tɔnsigi min bɛ kɛra kɛrɛfɛ fana olu t'o kalama déjà olu siranna ka ban dɔrɔn olu tola yen minnu jɔra ni jaragɛlɛya ye olu continuera ka baara kɛ donc o la an tora olu la fo ka na se don yɛrɛ sera yanni don yɛrɛ seli cɛ minnu siranlen don olu yɛrɛw tun ye téléphone ci k'a yira k'a fɔ ko baara yɛrɛ ma bɔ bilen tuguni olu ka baara ma bɔ o y'a sɔrɔ cidenw fana cilen don ka taa Bamakɔ ye donc o la cidenw tagala olu ye ci fɔ midi waati ko nali ma bɔ cidenw dɔ la 1h waati o y'a sɔrɔ cariko tile tɛ yen sɛnsɛngati de tun bɛ yen awɔ karamɔgɔ ye cidenw bisimila o la o y'a yira k'a fɔ anw nana Sikaso taga kan karamɔgɔ ko n ye ci sɔrɔ k'a fɔ ko nali ma bɔ aw ko k'aw nana awɔ ko bɔn ko wayi ko n'a sɔrɔla aw tun m'a fɔ n'a sɔrɔ aw ka cidenw tun ma don ka bɛn ni 1h ye fo aw tun ye jitɔyakan de ci ne ma ne tun bɛ ɲɔnɔ bila aw ɲɛ parce que aw kɔfɛ ɲɔnɔ de bɛ yen mais n'aw tun ma na ne tun bɛ taa ɲɔnɔ donc o la cidenw taara min kɛ ani cidenw nana ɲɔgɔn fɛ cɛ mais o don y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen olu cɛsirila Sikaso yan ko a tɛ don Sikaso an ko doli de ye diyagoya ye bon o y'a sɔrɔ yanni an ka labɛn kɛ an ye labɛn sabati k'a yira k'a fɔ ni Ayidara bɛ na an k'a jigin maa si ka du kɔnɔ an yɛrɛ bɛ so kura dɔ de ta k'o labɛn k'a don yen ka taa papier dilan a la justice la ni e ka du ta la n'e nana siran k'a fɔ k'a tɛ don i ka so bilen tuguni donc o b'a sɔrɔ papier b'an bolo a bɛna séjour min kɛ a tɛ kalo dafa n'an b'i ka so ta kalo kelen a y'a kɛ an balimakɛ min bɛ n'o ye an bɛ tɔnsigi kɛ yɔrɔ min na olu nana an deli an ka sabali ka to a ka jigin olu ka du kɔnɔ bon an ma sɔn mais jama nana a fɔ bon e ko e ye duden ye e ko k'a bɛ jigin e ka so ni a jigila ni dutigiw nana fɔ k'a tɛ jigin a tɛ kɛ baasi ye an taara u ka dutigiw ɲininka olu fana ko k'u jɛnna n'a ye k'a bɛ jigin donc o la an y'a siɲɛ fɔlɔ jigin o yɔrɔ la mais a tun ma dabɔ maa si ka jigili kama dɛ parce que an siranna n'i nana siran sisan k'a fɔ a tɛ jigin ka so an y'a wuli ka ban o kama an ye lu wari bɛɛ de sara fɔlɔ lu min bɛna ta an y'o wari sara fɔlɔ o nana bele ka a ka wajuli yɛrɛ sisan ko Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen ko ala ka guwa kɔrɔ a kana fɔ n ko an ko a gɛlɛyara
o tuma ngo donc natna wajulu ke Bamako an ka taa nɔfɛ a kana wajulu k'an fɛ yan parce que a bolo bɛ wajulu la et puis a ka wajulu bɛ anw nafa an taara nɔfɛ a fana ma gɛlɛya dɔ la ko alhamdulillah a b'an jaabi a nana an nana ka na laseliw kɛ yan o bɛnna 90 ma an laseliw kɛ an nana tun yan fana an sɔrɔ gɛlɛya fana o ye telefɔni ci ka gɛlɛya fana bila anw bara yan an jigi b'an fana la laseliw kɛ kɛnɛ an yɛlɛ kɛnɛ ma taara dɔrɔn ayiwa ko wajulu tɛ se ka kɛ parce que fɔlɔ waati wajulu tun tɛ kɛ kɛnɛ ma fo i ka demande de kɛ mairie la k'a fɔ n bɛ fɛ ka nin manifestation kɛ kɛnɛ kan kɛnɛ bɛɛ hali n'i bɛ balan fɔ i bɛ taa demande kɛ mairie la ou bien a taa kɛ polisi la pour que i bɛ se ka manifestation kɛ an taara demande kɛ olu ko nin ye diinɛ ko ye ko an ka taa AMIP mɔgɔw nɔfɛ o de suma an balimakɛ dɔ n'o ye Bayisu ale belinna k'a yɛrɛ ye AMIP président y'o don an ko donc e belenkɛ don te belenkɛ nɔfɛ pour que an bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ ale taara ale ko bon ko nin ko bɛna ɲɔgɔn ye ko a ka taa ka na a taara ka na o ɲɔgɔn ye ko donc ko an ka taga commandant nɔfɛ ko sinon ko nin ti olu ka baarakɛta ye ko fanga ko ye ne puisque mɔgɔ min suspendu non olu tɛna se ka jɔ o kɔrɔ an sera tun olu ko commandant ko non bon fɛn min bɛ yen olu ye tiɲɛ fɔ an ɲɛna min bɛ yen o de ye a suspend ma an ka nin ka sɔn bon an b'a kalama gɛlɛya dɔ bɛ Sikaso fana yan n'a nana toucher o dɔ la est ce que a tɛna fitina fana wuli an bara yan wa an ko nin n'o tɛ sira la nin tɛ Bamakɔ ka nin tɛ Sikaso ka si dɔn yan Sikaso ka si t'a dɔn anw de nana a bɛna fɛ a ka Ala ka diinɛ lase anw ye an mako b'o de la a ko donc ko tɛna se ka jɛn d'an ma donc n'a ma ɲɛ kɔ an ka segin an ka taa polisi n'an ka taa sɛbɛn ɲini bon yanni an ka segin ka na ye sa an bɛ nɛnɛ dɔrɔn o ye telefɔni ci ka na polisi la ko n'anw sera ko an kana sɔn ka sɛbɛn d'an ma yamaruya sɛbɛn d'an ma min b'a to an bɛ wajulu kɛ kɛnɛ ma an sera heureusement an jɛn o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ jɛɲɔgɔn bɛ yen terikɛ Madu Z o ye polisi dɔ ɲɛ bɛ ale ye polisi ka coordinateur yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye bi Mali kɔnɔ bon ale yɛrɛ ale ye n den kɛrɛfɛ o gindo min fɔ ka na fɔ ayiwa o gindo min fɔ ka na yan bila an ɲɛ o ye nɔ ko ayiwa ko foyi t'a la an taara sigi o taara ni commissaire sigi an taara commissaire fɛ yen commissaire ne fɔ a ye donc jɛn tɛ a ye yamaruya ma di commissaire ma commandant ma sɔn yamaruya t'a bolo gouverneur fana ma sɔn yamaruya t'a bolo ka wajulu kɛ kɛnɛ ma a se ka kɛ an ko donc an bɔra n ko an y'a faamu ne taara an ka cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen Alhaji Mumuni Bamba Ala ka hinɛ a la n taara ɲɛfɔ a ye a ko nin tɛ gɛlɛya si a kan n'o ko k'a tɛ wajulu kɛ kɛnɛ ma a taa wajulu kɛ a ka du kɔnɔ n'o ma sɔn n'aw bɛ n'a siranna ɲɛ a ye na ne yɛrɛ ka du kɔnɔ yan a ye na wajulu kɛ cɛ tɛ min se ka bali Sikaso yan t'o fɔ i ka mɔgɔ ɲɛna ne tora hakilina di mɔgɔw ko ko don an bɛ fɛrɛ ka sa di sinon wajulu bɛ kɛ an taara karamɔgɔ na karamɔgɔ y'an ɲɛ mun ɲɛna ko ko k'a tɛ wajulu kɛ kɛnɛ ma de karamɔgɔ k'o bɛ baasi ye wa k'a bɛ sa ko a tɛ sa dɛ a kana sa a y'a to ten an ko an bɛna wajulu ko an ko an b'a kɛ so kɔnɔ ko wayi ko a y'a kɛ so kɔnɔ k'o ka ɲi a kana sa bi da a kana sa an ko donc an y'a to ita la an wajulu kɛ du kɔnɔ n'an ko an bɛ bɔ de n'an bɛ sa ka da an bɛ sa sinon wajulu bɛ kɛ an segira an nana taa bɔ donc fɛn min an taara polisi nɔfɛ commissaire nɔfɛ ko min bɛ yen a ko a dɔn wajulu kɛ kɛnɛ ma an bɛna wajulu kɛ an ka du kɔnɔ commissaire ko ayiwa n'a ye wajulu k'a dɔn o bɛ polisi ni gendarme bila k'a poursuivre n'a karamɔgɔkɛ fɛn fɔ min na tɛ bɛn a n'a karamɔgɔkɛ an b'a bɛɛ minɛ n ko e minɛ e den ye kaso de ye n ko kaso bɛ bon dayɛlɛ ka datugu kaburu an ma sira kaburu ye kaburu tɛ dayɛlɛ ka datugu an ma sɔrɔ kuma tɛ e ka kaso ma n y'o fɔ a ye kɛnɛ kan an sigir'o la n nana an ka baara daminɛ donc fana alhamdulilayi karamɔgɔkɛ m'an sɔn ale fana olu fana y'a sɔrɔ a yɛrɛ ka kalan a sirama n'a kun na ala jama tigɛ kelen kelen i n'a wajulu k'a fɔ ko an da deli an tɛ wajulu kɛ kɛnɛ ma dɛ an b'an ka du kɔnɔ a bɛ pɛrɛn k'a fɔ ta mais ala sɔnna ma a ye polisi ni gendarme bila ka na an poursuivre karamɔgɔkɛ ma se taa fɛ a bɛɛ lajɛlen baya kɛ polisiw bɛna civil ka na yɛlɛlɛ kogo kan k'an ka wajulu lamɛn donc su o su u bɛna an ka wajulu bɛɛ lamɛn k'a bɛɛ enregistré ma t'o la ka taa n tora kɔnɔ an y'o événement kɛ ka ban alhamdulilayi karamɔgɔkɛ labila ka taa bilasira o kɔfɛ a yɛlɛnna ka taa sa an ko a ma fɛn min ye bon an minnu fara ɲɔgɔn kan an fɛ ka jɛkulu ye ka tɔn nin dilan k'a fɔ Hayidara dɛmɛ tɔn an y'o fɔ a ye a ko alhamdulilayi ko diyara ye mais ale b'a ɲini an fɛ ale bɛ tɔgɔ dɔ d'an ma an k'o da tɔn na an ma tɔgɔ min dara o ye Ansarudine Al-Islamiya a sɔrɔ ka tɔgɔ d'an ma an sɔrɔ ka kɛ Ansari ye tɔgɔ ye sisan an sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ sisan k'an ka laseliw daminɛ depuis o waati. O la nin kun ye seereyakanw ye tɔnden fɔlɔ dɔw fɛ ka bɔ Sikaso kɔnɔ minnu ka wulikajɔ fanga bonyana san 1990 waatiw la waati min na karamɔgɔ yɛrɛ bɛ suspension kɔnɔ a ka se ka taama kɛ ka taa olu fɛ Sikaso o la Serifukɛ an b'a ye k'a fɔ a mɔgɔw ka ca a don kama nin kun ye seereyakan fila ye an bɛ fɛ k'a dɔn ninnu kun ye jɔn ni jɔn ye. Ok ninnu minnu bɔra ka kuma
bi sigini na fɔlɔ ye Dawuda Sangare ale fana yera jɛkulu la minnu yɛrɛ da yera a kuma la ani a hakilina ani a fanga ni a ka dɔnta bɛɛ o don ale tun bɛ kasɛti de feere n'o ye Hadira ka wale kasɛti ye wala kasɛtiw tun bɛ enregistré Bamakɔ Bamusa tun b'a bila ka taa Lɔgɔdugu la olu tun b'a a kunbɛn ka sɔrɔ ka yala n'a ye o kumana ale ka baara tun y'o ye karamɔgɔ participation in ale bɔra a kalama u ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn ɲini Dawuda Sangare alhamdulillah a bɛ Ansar kɔnɔ hali bi san 2019 la Sikaso bureau bɛ n'o ko comité de contrôle de section ale ye o mɔgɔ ye hali bi ala ka si ni kɛnɛya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ min tugura la o ye Siyaka Tarawele don na fana ale kun ye radio dilanna ye yɔrɔ kayiti feerela ni radio dilanna bayito ni fɛn ninnu radio mana dilan u b'a essayer o kuma karamɔgɔ kayitiw ale kun bɛ o ko fana kalama kosɛbɛ ale fana yera nin jɛkulu nin na ni sigi ni karamɔgɔ tali de nana bɔ hakilina caman na n'o nana wolo Ansar ko yɛrɛ la officiellement ka Ansar créer officiellement a sɔrɔla nin sigi de la ni ne sen fɛ o y'a dɔn ko an bɛ se ka tɔn sigi d'accord ok o faamuyara komi labɛnw de bɛ kɛ yanni récépissés bɛ sɔrɔ an da sera o kumaba dɔw ma an bɛ fɛ k'a dɔn récépissé yɛrɛ a sɔrɔla cogo di n'o ye obtention ye parce que lamɔgɔw bɛɛ kɔfɛ a sɔrɔla a sɔrɔli kɔrɔ est-ce que a sɔrɔla gɛlɛya kɔnɔ wa walima a nɔgɔyara wa walima Ansaru ma sɛgɛn a baara ninnu sira fɛ an bɛ fɛ k'olu fana dɔn parce que an b'a ye k'a fɔ Bamakɔ a ma bɔ yan nɔ a taara bɔ fo Sikaso mun nana n'o hakilina o dɔnna Sikaso fana ka labɛnw kɔfɛ yala u ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a bɔli la wa ok bamananw ko ten ko biɲɛ kura falen tɛ taa wɔyɔ kɔ depuis karamɔgɔ ka taali yɛrɛ la u da bɔra k'a fɔ o y'a sɔrɔ a bɛ degun de kɔnɔna na hali olu ye labɛn min kɛ dɔw somɔgɔw yɛrɛ ye u lasira mɔgɔ min balilen don fanga fɛ k'a tɛ wajuli kɛ Bamakɔ n'aw nana wele ka na o y'a sɔrɔ problème dɔ fana tun bɛ yen nɔ awa a tɛna na a ta fara nin ta nin kan ka fitina wuli wa dɔw somɔgɔw y'a fɔ n'a bɛ nin ko in na ni ko y'a sɔrɔ an sen tɛ a la minnu sɔnna ka to an b'a ko bɛɛ kun kɔrɔ olu de sɔnna k'u kan ni k'u tɔgɔ sɛbɛn ka karamɔgɔ wele hali u selen kankarida caman kɛra u bɔra ka o kuma kɛ mais o kɔfɛ de sisan ni nin kɛra 25 mai 1990 karamɔgɔ donna Sikaso ka kɛɲɛ n'o de mais hali o donna wajili ma se ka kɛ o dugusajɛ wajili ma se ka kɛ dugusajɛ sabanan de u sera ka su damadɔ tugu ɲɔgɔn na o kayitiw fana bɛɛ lajɛlen bɛ bolola Bamusa ye o lakala n'o ye Bamusa Konte o kama fanga nana yɛlɛma sisan 91 la ka na association ko ladaga ninnu y'a ye kuma min na association ko tɛ yen nɔ an sera ka wuli an tɛmɛna fanga sira dɔw fɛ hali n'a gɛlɛyaw kɛra la mais o y'an ka papiyew n'an ka fɛngɛw minɛ k'a bila an kun b'a ko kɔrɔ komi sisan dagara sisan k'a fɔ ko bɛɛ bɛ se k'i ka hakilina labaara association ko sira fɛ partout caman bɛ se ka caya association bɛ se ka sigi o de ye Sikaso ka kelenw de wulila ka jɔ o ma jɔ Sikaso yɛrɛ ye o nana fɔ Bamakɔ ka na a ɲɛ ɲini parce que olu y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu na bon hakilina bɛɛ n'i ka hakilina de don parce que tiɲɛ na Ansaru 85 ka se nin waati ninnu ma mɔgɔw b'a la de dɔrɔn o y'a sɔrɔ tɔnko yɛrɛ tun tɛ yen nɔ k'a fɔ k'u b'a espérance sɔrɔ wala minnu b'a la n'olu tɛ mɔgɔ kalannenbaw ni politique mɔgɔw ye i b'a sɔrɔ olu bolo an bɛ se an ka baara kɛ an ma se an ka papier ɲini fanga olu tun taara n'u ka ko ye nin cogoya de la bon Sikasokaw nana ye fɛngɛ ninnu ye fanga ko ye parce que olu ye espérance dɔ y'a la n'o de ye karamɔgɔ weleli ka taa u donna wo caman fɛ u ye papier caman signé u ye garantie caman di sisan tɔnko in fana na olu fana wulila an kɔni y'a nin hakilina ye ko in bɛ cogo min na an kan ka tɔn nin sigi k'an yɛrɛ garantie o wulila minnu y'a daminɛ Bamakɔ o wulila ka se olu dɔw ma dɔw y'a jira tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni bɛ ko in na Hayidara ko don mais a tɔnko ninnu sira ninnu fɛ yɔrɔ hali sini mɔgɔkɔrɔba caman bɛ olu t'o faamu u b'a fɔ ko a ko kɛra politique ko ninnu ni fɛn ko olu y'a tiɲɛ yɛrɛ an bɛ ko in na an sen n'an bolo mais k'a kɛ k'an ka taa fanga ni papier ni fɛnw ɲini olu dɔw ma o faamu ko tiɲɛ na anw tɛ o faamu tɛ anw na nka an kɔni bɛ ko in na an sen n'an bolo ninnu seginna ka taa faamu min bɛ Bamakɔ k'o fɔ olu de bɛ se ka min k'a la olu y'o k'a la o de taara wolo Ansari ka récépissé n'a fɔ ma Ansari yɛrɛ ka création officielle parce que papier ko ni fɛn sira fɛ ni Ansari ko bɛ fɔ an y'a histoire fɔ depuis 85 mais n'i bɛ Ansari ko daminɛ jamana la a b'a fɔ k'a ye Ansari tɔgɔ mɛn k'a kulo la ani ka papier d'a ma o kɛra 1991 o wulikajɔ kɛra nin jɛkulu kelenw de fɛ d'accord maintenant tɔn ka récépissé sɔrɔlen parce que n'o kɛra ka ban dɔrɔn fo ɲɛmaya ka ɲini ɲɛmayaso ka ɲini a la o ɲɛmayaso fana kɔnɔ ɲɛma ka yala siɲɛ caman a bɛ sigi ten Ansaru sigilen sen kan n'o ye récépissé bɔlen jɔn de kɛra a ɲɛma fɔlɔ ye mɔgɔ min kɛra a ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye o ye an bɔra ka Siyaka min yɛrɛ ka kumakan latɛmɛ sisan laban na
ale kɛra a ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye mais a ma kɛ n'a yɛrɛ ka ɲinini mais tiɲɛna wulikajɔ min kɛra ka papier ɲini ale yɛrɛ o ko kunna bon garantie min fana nana kɛ n'o de ye mɔgɔ min b'a ko garantie ni ko bɔra la k'aw yɛrɛ la mɔgɔ sugu minnu bɛ ka papier ɲini aw bɛ ka laɲini ye jumɛn de ye ale de sɔnna k'i kundi o don na o tuma na o y'o fana lakodɔn ale ye papier bɔra ni ale de tɔgɔ ye o tuma na ka kɛ ale de kɛ a président fɔlɔ ye hakili a yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na a da bɔra o kan an bɛ se k'aw lamɛn. Ola an ka jɛ ka ɲɛmada o sariya kanw fana fɛ. An bɛ sɛbɛn sɔrɔ cogo di heureusement an ka commandant kɔrɔ dɔ tun b'an fɛ yan o ni kun ye ko Musa Kile o commandant kɛ Musa Kile yɛrɛ ma Musa yɛrɛ man bɛ Musa y'a don kaso la ne kana bɔ kana bila n'o Haruna Konate an ser'o ma donc combien bɛ commandant ni chef fɛ récépissé ni récépissé sɔrɔ cogo lɔ statut ni règlement bɛ se a dilan cogo la o ko ka nɔgɔn a statut dilan k'a d'a ma an ka laɲini min an y'o fɔ an y'o sɛbɛn k'a da o labɛn k'a d'a ma k'an ka fɛn bɛɛ règlement commandant bɛ kɛ statut ni réglementaire kɔnɔ a bɛɛ labɛn k'a d'a ma an bɔra an y'a tapé k'a ɲa donc en ville sisan an ka taa demande kɛ Bamakɔ an ka taa ka di an ka kurusiw bɛɛ la k'an ka papier ka don yɔrɔ an papier don a bɛɛ lajɛlen na bon an wuli an taa papier Bamakɔ an ka taa papier don ministère la ministère territorial la pour que an bɛ se ka récépissé sɔrɔ heureusement an taara kurusiw bɛɛ kɛ ka ban papier banna sisan a tɔ nana fɛ o nana fɔ donc ko an ka bureau de se ka di a don kama an tun ma kanu Sikaso k'a ka kɛ bureau ka na Sikaso an yala wuli comme Bamakɔ ka mɔgɔ di ye o ka bureau composition di an b'o di an taara Bamakɔ fɛ non bon mɔgɔ ma sɔrɔ olu ko tiɲɛna olu b'a dara ko la mais bureau ko olu t'a dɔn tu tɔnkura o ma sɔn tɔnko ma bon heureusement ne ka mɔgɔ ye ci o téléphone ci kana ma o kɔrɔ an y'an ka bureau mɔgɔ tɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan donc fɛn min bɔra taama sen na o de ye nin ye o tɔ mun bɛ yen donc a ye na a ka tɔgɔ di a lɔn ka ɲɛ bɛɛ wele bɛɛ ka siyɛn ni Ala cɛ ni ti saya nɔfɛ ni ti se ka saya Ala kama ka ne tɔgɔ sɛbɛn i tɔgɔ bɛ sɛbɛn i yɛrɛ bolo b'a si i bɛ signature kɛ i tɔgɔ kɔrɔ bɛɛ kelen kelen an tɔgɔ bɛ taa Bamakɔ de ni saya don an prenons saya kan k'a fɔ an taara k'a fɔ an bɛ minnu taara n tora la u nana ko na dɔ minɛ nana kelen n sen dara o taara i tɔgɔ bɛ sɛbɛn i b'a signé i b'a signé fana i ka adresse sɛbɛn i ka tɔgɔ kɔrɔ k'i sisan fana sɛbɛn a kɔrɔ an y'a bɛɛ kɛ ten ka bɛɛ ta sɛbɛn kelen kelen bɛɛ b'a signé ten an sɔrɔ k'o kɛ fɛnkɛ k'o di mobili o y'a sɔrɔ Sɛnɛgatu bɛ sira kan ka di Sɛnɛgatu ma wa taa n'a ye o papier nin sɔrɔ min o téléphone ci an ma k'o y'a sɔrɔ an ka don sɛbɛn donn'o le la o sɔrɔ ka na an jaabi o kɔfɛ bon ma sɔn ka récépissé d'an ma Bamakɔ u y'o bila ka na tun ka na di gouverneur ma yan gouverneur k'a di commandant ma commandant k'a di polisi ma polisi k'an sɛgɛsɛgɛ ni k'a sɔrɔ den kelen sɔrɔ anw cɛla mɔgɔ kelen sɔrɔ la min ye jugumankɛla ye o kana an ka sɛbɛn d'an ma o nana ka na sɛbɛn kuma fɔ an wulila ko sɛbɛn nana commandant y'an wele an sera yen a ko donc maa ti d'a ma a bɛ taa polisi de la a bɛ taa d'a ma an taara yen an taara ɲininkali kɛ ko liste min ko fɔra ko min bɔra Bamakɔ na ko récépissé ko a bɛ na di wa k'a bɛ di ko président min ne ko ne président ye a ko donc min fɔra ka da o ye nin ye ne ko n ko tɔnden tɔ ko tɛ ni jogo jugu bɛ sɔrɔ tɔndenw na ne de don ne de bɛ ka jugu ye mais i b'a sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ ale delila ka mɔgɔ kelen convoqué yan mɔgɔ ka ne wele tɛ dɛ ni ne sera ka mɔgɔ wele yan a kana di wa ni saya don ne de bɛ sa tɔ kan tɔ si sin taara fɛn min mana gɛlɛya bara a ɲɛsin ne kɛra ne tɔgɔ don n tɔgɔ filɛ ɲɛfɛ ni sisan fila kɔrɔ n tɔgɔ fɛn bɛɛ filɛ tuma fɛn min bɛ yen o m'o de f'u ye o tuma récit tɔ bɛɛ sen bɔ a la tɔ y'a donso y'a bɔ tɔ bɛɛ to yen sɛgɛsɛgɛli kɛ ne yɛrɛ la yan ka di o taa n ka so n ka baara yɔrɔ ta ka bɛɛ sɛgɛsɛgɛ défaut kelen n'i y'a sɔrɔ n na n ye min tiɲɛ jamana sariya la ou bien n bɛ taabolo min kan o tuma sɛbɛn kan ka d'a ma a y'a nin di nin cogo la o yɛrɛ la ɲɛ t'a la ko a dɔn an ka nin bila an n'u ka sɛbɛn d'o ma o sɔrɔ k'an sigi an ka taa sɛbɛn minɛ tun commandant fɛ yen an sɔrɔ secrétaire minɛ secrétaire ka taa récépissé minɛ an sɔrɔ récépissé sɔrɔ o de la ten récépissé sɔrɔ an sɔrɔ cogo de la Sikaso bolo an s'a di ni silamɛya tɔgɔ la. Nin kun ye Siyaka Tarawele ka sariya kanw ye Ansaru ka récépissé bɔlen mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min garisigɛla a ɲɛmaya la o kun ye ale o la Serifukɛ teliya la ɲininkali min bɛ ka da nin kan ale kɔfɛ ɲɛma joli ni joli fɔra ale kɔfɛ n'an bɛ se ka olu fana tɔgɔ dɔn an'u ka wagatiw. O la nin don na Ansari kun tɛ i n'a fɔ a bɛ tila yɔrɔ minnu b'a la k'a fɔ ko sous-section section comité ou bien international o si kun tɛ yen nɔ baara daminɛ ninnu bolo dɔrɔn o groupe min y'a fara ɲɔgɔn kan o de ye Ansari ye. Wala o don na ale yɛrɛ min bɔra ka kuma sisan n'o ye an fa Alhaji Siyaka Tarawele Sikaso ale de kɛra président parce que récépissé yɛrɛ ale de tɔgɔ kɛra a sanfɛ récépissé bɔra ni mɔgɔ minnu mɔgɔ 16 ale de tɔgɔ ye a sanfɛla ye o kuma récépissé bɔra ale de tɔgɔ bɛ a la n'o ye AMS
AMSI n'o ye Association Malienne pour le soutien de l'islam o tumana Isaka Traoré de tɔgɔ bɛ o la ale kɔni ka o ɲɛmɔgɔ la o kɛra papier ɲini sira de fɛ o kɔfɛ ale ye Ansari kɔni o groupe o mara kalo 7 ɲɔgɔn na kɔfɛ Sikaso kelen na Mohamed Traoré b'a ko Sikaso Mar Traoré ale nana tugu o la ka san 4 san 5 ɲɔgɔn kɛ o kumana o kɔfɛ siège nana yɛlɛma ka na Bamako siège yɛlɛmani ka bɔ Sikaso ka na Bamako sisan o y'a ye karamɔgɔ kɛrɛfɛla la Bamako siège ka na yen nɔ bon fo mɔgɔ fana ka sɔrɔ min bɛ karamɔgɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ parce que ne ko président ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na baara ninnu kɛ bon tɔnko sira fɛ a ma nɔgɔ o la f'a ka kalifa n'u yɛrɛ ka kalifa Bamakɔ ka dɔ la o de sen fɛ a kɛra bɛnkan de kɔnɔna na baara yɛrɛ to a la ko a bɛ ɲɛ tan de o tuma na Mamadu Sisoko ale bɛ Sikɔrɔni alhamdulillah a bɛ balo Ala ka si d'a ma ale de kɛra ɲɛmɔgɔ ye o sen fɛ fo kana se san 2001 kɔnɔna ma Mohamed Traoré tuguni Bamakɔ donc Sikaso Mar Traoré Bamakɔ ni caman b'a wele ko jalangutigi i b'a ye sanction na Musa Bilentu Umaru voilà ale ka sɔrɔ ka na o la fo kana se san 2008 ma 2008 le kɔnɔna na sa Ansari y'a ka congrès extraordinaire fɔlɔ yɛrɛ kɛ congrès ordinaire fɔlɔ kɛ 2008 la o tuma na ka Saka Doumbia ale kɛ président national ye ka mandat kɛ a la o la san 5 o de senfɛ a nana kɛ ten o la Saka 2008 2013 ale ye président national kɛ Mali nin bɛɛ bɛ Mali de kan quoi nin bɛɛ ye Mali Ansar Dine de o kumana Saka Doumbia ale nana 2008 ka se 2013 ma 2013 ka se 2018 ma El Hadji Modibo Diallo ale y'a ka mandat fɔlɔ kɛ o la 2018 congrès la ale relié la a nɔ na tuguni o tuma na ale bɛ taa bɔ 2023 o y'ale ka deuxième mandat ye o kɔnɔ mɔgɔ minnu ye président kɛ nationalement Mali Ansar Dine national émission in ye Ansar bɛɛ de mais an bɛ Mali de kan fɔlɔ Saka Traoré Mohamed Traoré Sikaso Mamadou Sissoko Bamako Mohamed Traoré Bamako Saka Doumbia Bamako Modibo Diallo Bamako ala k'an bɛ sawa la waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ guna foli kan ka lase kanuba ni an filɛbaw ma awa an ka foli an bɛ a ta k'a ɲɛsin kotigi ma a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ale ka bilasiralikanw n'ale ka lakalaniw o de ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya mɔgɔ k'a dɔn diinɛ bɛ balo e yɛrɛ de la k'i ka kɛta dɔn diinɛ kɔnɔ k'i ka kɛta dɔn jamana kɔnɔ an bɛ foli bila ka taa ale ma ka deli Ala fɛ laɲini min b'a la o de ye jamana ka basigi diinɛ ka sabati diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka o kɛra o kɔfɛ an bɛ an ka président international fo Adama Sakɔ Adama Sanogo n'o b'a wele ko Sakɔ Bouaké ale de ye Ansar président national ye an bɛ président d'honneur fana fɔ El Hadji Surakata Salamanta ka président bɛɛ lajɛlen Ansar Dine jamana national bɛɛ kɔnɔ a jamana président fɛn o fɛn an b'a bɛɛ fo ani bureau denw ani Ansar Dine ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen n'an kama wudu mɔgɔw an b'olu bɛɛ lajɛlen fo k'an ka ɲɛmɔgɔso yɛrɛ fo k'an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o foli kan ne tun bɛ an bolo inshallah ok an bɛ foli kura ka ɲɛsin an ka sirifukɛ yɛrɛ ma an b'a jigin k'a fɔ a da sera walanda minnu ma bi faamuya caman sɔrɔla la an ka bi ɲininkaliw ye tali kɛ Ansaru ka logo kan o logo kelen kɔnɔna na kuranɛ b'a la ka taa se couleur wɛrɛ minnu utiliselen b'a la ani an karamɔgɔ ye taama mun kɛ san 1990 kɔnɔna na ka taa Sikaso ni Sikasokaw ka laɲini ye ka na se récépissé yɛrɛ labɛnw kɛra cogo di fo ka na se a bɔli ma ka taa se Ansaru fɔlɔfɔlɔ minnu ye wulikajɔw kɛ Sikaso kɔnɔna na fo ka taa se tɔn ka wolosɛbɛn sɔrɔli ma a da sera fɛnɛ an ka ɲɛmaaso fɔlɔ mɔgɔw ma ani fo bi mɔgɔ minnu b'a la a da sera o fɛnɛ ma ka segin ka foli kurakura ka ɲɛsin an ka sirifukɛ ma komi an y'a ɲɛfɔ a ye cogoya min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun sigilen don alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka tɔn kan walasa ka maaw bɔ kunpan na an ka sirifukɛ an faralen bɛ ale kan ka baara in ɲɛnamaya aw minnu ye aw ka waatiw bila k'aw ɲɛmada an fɛ nin sanga ninnu kɔnɔna na an bɛ segin ka foli kɛ ka kurakuraya ka ɲɛsin aw fɛnɛ ma ka ɲini Ala fɛ Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira an na wasalam Anisaru bi baara min na Anisaru k'u b'a kɛ Ala kama sabu aw bɛ sirifikɛ min kɔ sirifikɛ ma